bisimila an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan, jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoires de santé, agences de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangeries, supermarchés, hôtels, bars, restaurants, écoles publiques, écoles privées, avocats, notaires, huissiers, pharmacies, sociétés de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma, aw bɛ se ka wuli ka se APDP la. Aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli. O formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara. O bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la. Walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na, aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah, et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô. EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turco la demande la koi, Fiau, Foacastro, Ie Banani Cardon, Cardona Cari, Mimica Sabaga Dangarika, Armadeka Yinamayala, ou Kalaka Pomo Faricolola, ou Eretin, Fiau, Foacastro, Ie la Colson Mastegere, a Fle Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas voir Calabancoa. 20 santé para Mayesa, Nimbela de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flequé en Bologigi, formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Tegaloka for, Oka Dimson Gafutna Yelenye, au plat de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Bolofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale. Formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimbela de l'Edesledo, École de santé Kalatana, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorilla. Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Seva Jona, Aka la collection Inzagere, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla on vers Calabanguraya, Hôtel Wasulu Coffet de Joy, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40. Non média 20 80 22 20. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo, CFP-KSI Seukaw fɛ denmisɛnnin ka dege bolola baara la kabina fitini fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bolola baara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFP-KSI ale kɔnɔna na Segu Dar Salam. N'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Segukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se o kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira
a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKSI ale bɛ maa ta yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn. O de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma da aw ma dɛ. Sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan. Ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye. Aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la. Ka daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se courant ni ji sarali ma, aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonisi buguna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye. Walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a chiffrer sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. Ni y'ale sigitɔ ye wulada in na kibaruya bɛ na taa n'an ye yanfoyilakaw fɛ yen sanubɔyɔrɔ min bɛ yen ko Fabula Gold olu mɔgɔw ye baarabila daminɛ bi tile 2 baarabila o baarabila kun ye mun ye u ka gɛlɛyabaw bariki ale ni Mali fana dɛsɛlen don ka bɛn sɔrɔ Orange Mali baarakɛla maa 151 olu kɛlen don ka Orange wele bɔgɔ jeninen kan ntɛnɛn nata in olu fana b'u ka hakɛw nɔfɛ kɛnɛyasow ani maa minnu bɛ taa kɛnɛyasow la olu kɔni karilen don ɲɔgɔn na sabula a yelen don k'a fɔ bi ko Mali kɛnɛyasow maa man ka i kunda kan dɛ sogo k'o ti ka sɔrɔ min ye bagan baarakɛlaw ye olu kɛlen don ka baarabila boloda baarabila min bɛ tali kɛ ko Bamakɔ kɔnɔna na garabali 7 k'o datugura k'o tɛna na baara kɛ tuguni Benengaw fɛ Patrice Talon fanga ban waati ko mankan bɛ ka caya kosɛbɛ a n'a nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria ale taara wari dɔ singa Banque mondiale fɛ yaasa a ka se k'a ka ekɔlisow ka se ka baara kɛ olu kɔnɔna na cogo min na min ye Ugandakaw fɛ yen ye citerne dɔ kɔni o pɛrɛnna olu ka faaba kɔnɔna na n'o ye Kampala ye maa 11 ni tora a la Senegalikaw ko marafa tali ka yaala n'a ye k'o tɛna bɛn kalo 2 nata in na sabula kalata bɛna kɛ olu fɛ yen tɛna jɛna ni maa min tɛ wolomasiri taba ye wɔlɔfɔw fɛ i ka marafa o ka k'i bolo min ye Faransi ye musokɔrɔba dɔ kɔni a fɔ muso dɔ sa san 40 ale su taara ye a ka baarakɛyɔrɔ la BRICS maaw u y'u ka wari fɔlɔ o bɔ wari min ye Vladimir Poutine ye ale kɔni y'a yira sa k'o de bɛna kɛ u ka wari ye yaasa cogo min na u bɛ se ka baaraw kɛ don nataw kɔnɔna na nga wari in ma bila circulation na fɔlɔ dɛ u y'a lajɛgɛ de yira maaw la maaw bɛ se k'a ye cogo min na Nigerkaw fɛ Ama Amadu n'a si bɛ san 74 na a ye premier ministre kɛ siɲɛ 2 ale ka kalifa minɛna la bi sɔgɔmada in na Ɲame dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔna na nin y'an ka kibaruyaw la belebelebaw ye an bɛna minnu walawala sa sɔɔni aw ye. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn Mali sɔrɔdasiw bɛ jamana kɔnɔna lakana baara la fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ min ye Kidalikaw fɛ ye mulikajɔ dɔ o taara kɛ Kidal ale kɔnɔna na Kidal yɛrɛ masuruna na kilomɛtiri 5 Amasinikaw fɛ ani Teza a yera sa k'a fɔ ko nin yɔrɔ 3 minnu kɔni ka surun Kidal yɛrɛ la ko n'olu tengunen don Kidal la
wolomasiri tabaw olu de munumunu salo kɛ o kɔnɔna na o ka larawulilu senfɛ a bɛ fɔ min ma ko patrouille baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni daminɛna ni kalo in tile 19 tile 20 ani tile 21 colonel Dawuda Sagara y'a yira sa k'a fɔ ko o wulikajɔ de senfɛ u taara bɔ jɔkulu dɔ ka amasinikaw fɛ yen olu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pick-up kelen o sɔrɔla u bolo maramafɛn cɛjugu o tun bɛ u bolo grenadiw ni lansorokɛtiw fo ka taa se min ye munitions ma an ka sɔrɔdasiw y'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ maa ninnu fagalen kɔfɛ wulikajɔ kelen in ale bɛ Kidali n'a lamini bɛɛ lajɛlen na bi Dawuda Sagara ko a bɛ foli ta ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ sen na wa fana min ye Kidali n'a marabolo caman ye olu sigilen don ka armée kɔnɔ nin waati in na sabula armée ale de kɔni bɛ taa ni balo ye ale de bɛ taa ni dumuni ye ale de bɛ taa ni ji ye ale de bɛ taa ni furakɛlikɛlaw fana furaw fana ye ka di dugudenw ma o baara min daminɛna armée fɛ n'a bɛ ka se k'o kɛ ka ɲɛ sa min ye Kidalikaw ye olu t'a fɛ o ka jɔ dɛ dugu minnu y'a sɔrɔ n'u olu bɛ k'a fɔ ko a fisayar'u ma olu fana fɛ dugutaw k'a kɛ donc o de la sa armée kɔni Kidali kɔnɔna n'a lamini bɛɛ lajɛlen na u y'a ɲini sa dugudenw ka kibaruyaw d'u ma kuyara sanumaw min b'a to u bɛ se ka nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw kɛ Bamancɔrɛ ni ka walekɛbaw ka minɛnw minɛ u la min ye k'u yɛrɛ fana bɔ baara la pewu ka se ka o sigi sen kan n'an bɔra yen ni Jugawale ni Bamancɔrɛ hukumu kɔnɔna na hali bi min ye Segu boli ye Koko bɔlɔlɔ sira fɛ min ye Subahana Mansinw sira fɛ kibaruya dɔ kɔni carilen don nin waati in na min bɛ bagabagali ta ka ɲɛsin maa minnu nana Tapital Pulaku ale ka ɲɔgɔn ye la waleya in a kɛra cogo min Segu boli ale bɛ dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna sabula Bamancɔrɛ ni Jugawale kɛbaw u ka kuma caman bɛ yen bi a bɛ ka dantigɛ nka Segu boli fana ko ale kalekan ye min ye olu ye Tapital tali min kɛ nin ye a ka mabɔ Bamancɔrɛ ni Jugawale kɛbaw la u ka se ka baara kɛ ka ɲɛ ka jamana k'ale dɛmɛ. Cɛ ye kuma mun fɔ vocal la vocal in bɛ e yɛrɛ kun e bɛ se ka vocal di mɔgɔ wɛrɛ ma mun b'a lamɛn a b'a la k'a fɔ fulakan na a ye mun fɔ vocal la a ko délégué minnu nana Bamakɔ ka na vote kɛ ko an ka mɔgɔw de don ko n'a délégué fɛn fɛn segira ko k'a bɛɛ faga ko ka délégué ninnu bɛɛ faga o ye kelen ye ko ne yɛrɛ joli dagalen don fagali la mais ne tɛ siran o yɔrɔ côté parce que ne b'a dɔn mɔgɔ tɛ sa i sa don ma se mɔgɔ ma mɔgɔ da mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ faga o tɛ ne jɔrɔ hali ne tɛ tamaki o la o ye kelen ye filanan k'a yira o la mɔgɔ dɔw tun bɛ Tapital la minnu terroriste bɛ baara kɛ bon sisan anw ye Tapital récupérer terroriste tɛna y'an ka bureau sigili la terroriste complice tɛna y'a la an bɛ baara kɛ jamanadenw ye ka baara kɛ jamana tɔgɔ la ka baara kɛ jamanadenw ye ka baara kɛ fulaw tɔgɔ la ka baara kɛ ka se ka fulaw bɔ terroriste la ka fulaw sensibiliser ka yiru la terroriste nafa t'a la i ka jamana min bali i ka kɛ silamɛ ye i ka jamana min bali k'i ka diinɛ pratiquer i bɛ se ka marifa ta i ka jamana contrôle la cogo di ka jamanadenw faga ka mɔgɔw ka forow jeni ka mɔgɔw faga ka commerçants faga bɛɛ ka sɔrɔdasiw faga su ni tile k'e bɛ diinɛ kɛlɛ la a dɔw bɛ marifa ta Kassim hali u tɛ se bisimilayi la mɔgɔ bɛ se ka kɛ silamɛ i tɛ se bisimilayi la sinon ne yɛrɛ tun bɛ vocal in ta san k'a k'a la maliyɛn bɛɛ k'a mɛn maliyɛn bɛɛ k'a dɔn an tɛ kuma imaginer ka fɔ an tɛ kuma inventer ka fɔ a ye mun fɔ vocal la ko jihadistes ye attaque mun kɛ Bamako k'u m'a kɛ ka ɲɛ ko parce que k'u tun kan ka mɔgɔ dɔ ladon yan fo mɔgɔw ka dafa 2000 ɲɔgɔnna la ni mɔgɔw dafara 2000 la o la u ka bɔ u ka teri kɛ u kana mɔgɔ sɔrɔ u k'a faga u kana mɔgɔ bɔ mɔgɔw la parce que yankaw bɛɛ ye kafiriw ye a vocal in b'i kun Kassim ni mɔgɔ ye sɔsɔli kɛ i b'a k'a la a b'a lamɛn a vocal bɛ ne kun a vocal bɛ cari groupe bɛɛ y'a mɛn a ko parce que k'u ye erreur kɛ ko mais k'a ma tiɲɛ k'a ma tiɲɛ parce que u bɛ se k'a kɛ hali sini ne bɛ mun ɲini Mali gouvernement fɛ an bɛ étape min na bi u k'a kɛ tolérance zéro ye mun ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i minɛna k'i ni jihadiste bɛ complice la ou bien ni jihadiste bɛ kuma wallahi ne b'a ɲini u fɛ u kana jihadiste ka kaso dilan sa jihadiste ka kaso dilanni a bɛ charge bɛ kɛ état de kan jihadiste mɔgɔ min b'i minɛ k'i faga n'a y'i sɔrɔ a b'i faga e b'o minɛ k'o balo mun na e b'o don kaso la e bɛ tila k'o balo k'o fɛrɛ bɔ sariya ka changer loi ka changer ni jihadiste ni minɛna dɔrɔn komi i bɛ alijana de fɛ i ka taa t'an bolo an b'i bila ka taa alijana na dɔrɔn a ma tiɲɛ ça veut dire k'a bɛ se ka kɛ tuguni o de kɔrɔ bamanankan de don a ye filakan de fɔ k'a ma tiɲɛ ko délégué fɛn fɛn taara mun nana vote la yan
quoi où est plan de quai on est plan de quai on doit voter y a un fait donc à voter y a un fait quand you clan continue ka be a be mo so quoi délégué be ka fara Kassim ne be mu ni gouvernement fait ou ka patrouille ke Bamako clé fait chou fait jadisi mo janyo ko de wa jadisi te don ako Youssou Toloba ko e kafrié comme ko ba ka ethnie demain ko ne te nga ethnie demain parce que où est ka ethnie lavage de cerveau de kula ni fla kemeta centre kono ni jadisi kemeta iba so bi shegi be fla bebo do bonne o fo mo ko ne ko fla be jadisi fla be jadisi de fla be jadisi parce que ne fla ne te jadisi mais problème est fait mais fla de ka chala tiens de mandi malion ye fla de ka chala iba e kambe jini fla de be flimenike ka boka puma ko be fla kan de fo aéroport attaquera flacan de balaka fo école de gendarmerie attaquera flacan de balaka fo caméra ma foni flacan te ulu de kachala mais chabero bala de chabe bala mais ulu de kachala ulu de ni ga champion na koni e bi jefla taw jagwe ne balaka baramunke ne balaka barake ka flade sensibilité de cadre jadicien na fa fochitala ne o de fa nga flade yo ngoni yai en flow ambe fa Burkina ambe fa Niger ambe fa Mali an kan do ko jugu ba an da na soro sambe fa Mali dron am se ka Mali soro sultan fe ambe fa Mali dron la mais ambe fa Mali ambe fa Burkina ambe fa Niger an kan do ande ko jugu la mais yana nga do jadi sala mo shima flow fa flow kumbuka dugula ubuka fembela mais ne be mesay mu lancer flow de mo fana ko da Amadou Koufa an yad u ka dugute jeni u te fa u muso te fa u deun te fa aw fladen aw de ka dugu be jeni aw de faw be faga aw de baw be faga aw de ka bagan be mine malheur be ka aw de la aw tugule mo mun ko ulu ko aw be ta aljanna mais ulu yere tiye aywa ni ye Sekou Boli ale ka laseli ka kɛ ni ye kibaruya mun sɔrɔla bɔlɔlɔ sanfɛ ni o ye vocal min n'o kɛlen don ka bagabagali ta ka ɲɛsin fulaw ma minnu nana Capital Plateau ale ka laseli la halisa an bɛ to o ko kelen hukumu kɔnɔna na k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ min ye bagan marala minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu kɔni ye u ka bagan feereyɔrɔw datugu nin kalo in tile 22 a yirala sa k'a fɔ ko min ye bagan feerelaw ye u kɔni ko olu bɛ baarabila de la sogo bɛ sɔrɔ fɛn o fɛn fɛ sa n'o ye sogobilen ye kɔni o baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye baara jɔ u y'a yira sa k'a fɔ ko kabini septembre kalo tile 19 Bamako gouverneur ale kɔni ye yamaruya ta sa ko ka garabali 7 datugu o 7 datuguli hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni t'a dɔn u bɛna baara kɛ cogo min Lafiyabugu kɔda bɛ o la Sabalibugu b'o la Falajɛ Solola b'o la Falajɛ ale ni zone aéroportière ani Ɲamana ni Jelibugu ko ka olu bɛɛ lajɛlen datugu ani zone industrielle o la sa min ye ninnu kɔni maaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni tɛna baara kɛ ko fo fɛɛrɛ ni dabali kɛlen ka sigi sen kan u ka taga yɔrɔ minnu fɔra olu bɛ se ka labɛn cogo min na ka yira u la anu kan ka baara minnu kɛ nka yan'o kɔni cɛw kɔni ye baara bila boloda bi sogo ale tɛ ka sɔrɔ Bamako sugu si la min ye boucherw kɔni ye olu bannen don baara ma pewu fo n'a kɛra yɔrɔ kelen-kelen minnu ye n'o olu ye alimentation ni supermarchéw ye olu kɔni kɔnɔna na sa sogo minnu bɛ yen sa olu dun pa tɛ se ka na ti pa kɛbɛw sɔngɔ t'i kun koyi ka nin ɲɛ jɔ ne ɲɛna dɛ kilo tɛ yen dɛ yen ye faama sogow de ye olu dilanlen don a kama de e tɛ se k'o san dɛ an bɛ dugawu kɛ sa o ni gouvernement ka bɛnkan sɔrɔ yaasa nin ko in bɛ se ka ban cogo min baara min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ye dɔgɔtɔrɔw ka baara ye a yera k'a fɔ dɔgɔtɔrɔw tɔgɔla don o sigira sen kan ntɛnɛn don nin kalo in tile 21 n'o y'a sɔrɔ o lajɛ in kɔni bɛ tali kɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ka kow kɛcogo la baara in ta ko segina a kɛnɛ kan maa minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ bɛ taa dɔgɔtɔrɔsow la olu diminen don dɔgɔtɔrɔw kɔrɔ dɛ ko sabula kunbɛcogo ɲuman tɛ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna na dɔgɔtɔrɔsobaw olu kɔni kɔnɔnaw kɛlen don i ko wɛrɛ ɲɛgɛn tɛ yen labɛn ɲuman tɛ yen n'i taara yen kasa yɛrɛ dɔrɔn bɛ se k'i ka dɔ fara i ka bana kan min ye yɔrɔ caman ye bi olu yɔrɔw n'o ye dɔgɔtɔrɔsoba ninnu ye ko maaw kɔni b'a u bɛ taa yen yaasa ka se k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔw bɛ yen dɔgɔtɔrɔ min kan ka se ka baara kɛ ka ɲɛ dɔgɔtɔrɔ ɲɛnɛma ko yaasa i k'o sɔrɔ Bamako kɔni kɔnɔna na yan
ko fo ni tara clinique la dɛ wa olu minnu fana bɛ baara kɛ clinique kelen in na ye dɛ olu de fana bɛ tila tuguni ka a f'i ɲɛna k'i ka t'u sɔrɔ yen u bɛna dɔgɔtɔrɔsobaw la ka na baara kɛ sɔgɔma n'u ye sɛbɛn kɛ ka d'i ma u b'a fɔ k'i k'u sɔrɔ ka clinique la ni baara jigi waati sera tuma min k'a daminɛ Bamakɔ la yan ka taa Segu walima Sikaso maa caman de y'a yira k'a fɔ ko ni kɔni kunna an ka dɔgɔtɔrɔsow kan e ta 2 ani cɛtigɛ furakɛli tɛ kɛ ka ɲɛ kunbɛli tɛ kɛ ka ɲɛ maa kɔni yɛrɛ kɔni ni lafiya min kan ka se ka kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na k'o to sɔrɔ maakɔrɔ dɔ y'a yira Segukaw fɛ yen ko ni a fɔra dɔgɔtɔrɔso ta dɔrɔn k'ale ja bɛɛ bɛ tigɛ palawu ko wa ko i b'a fɔ ko i ye ko wɛrɛ de ta ka kɛ ale la min ye dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ ye a dɔw ko jɔn ko ala ko tiɲɛ don koyi ko degun caman bɛ yen nka olu fana ka baara in ma nɔgɔn mun de la k'u bɛ rendez-vous di mɔgɔw ma clinique kɔnɔna na k'a sɔrɔ faso ka baarakɛlaw de y'u ye u ko fala ye kuma lamɛn ko sariya tɛ yen ko min b'o bali dɛ o ko tɛ dɛ olu ka baara kɛ clinique la ani ka baara kɛ faso ka ta la ko sariya tɛ yen mun b'o kɔn fɔlɔ dɛ hakili la k'a fɔ sariya dɔw kɔni bɛna sigi sen kan yaasa o waleya bɛ se cogo min na ka kɔn sabula maa caman y'a yira k'a fɔ ko o yɛrɛ de kɛlen don degun ye bi n'i ye u ka conseil national de l'ordre des médecins ta ale yɛrɛ y'a fɔ fana k'a yira k'a fɔ ko a ka gɛlɛ bi dɔgɔtɔrɔ mun bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ fɛn na clinique ni dɔgɔtɔrɔsoba la ko maa bɛ se k'a fɔ ko u bɛ se k'u bali a la i yɛrɛ de kɔni b'i yɛrɛ bolo baara kɛcogo ani baara faamuya cogo la sa min ye dɔgɔtɔrɔsobaw ye dɔgɔtɔrɔsoncininw furakɛli yɛrɛ kɔni bɛ kɛ fan o fan an ka jamana kɔnɔ bolo 2 da an kunna ka kule don ko fo ni ala farali kan dɛ clinique dɔw fana bilama k'olu fana bɛ ka halaki ka taa fɛ sabula a don yɔrɔw n'a bɔyɔrɔw ka ca fo n'a kɛra clinique ba belebeleba kelenw ye ko kumana maliyɛnw bɛna na t'u furakɛ min u bɛna na k'u ka furakɛli ko kɛ cogo di u ka kɛnɛya ko bɛna na kɛ cogo di ni waati min na pali caman bɔlen don ji kɛlen don ka banaw wuli n'o ye kɔnɔna banaw ye n'o ye kɔnɔboliw n'a ɲɔgɔnnaw ye banamisɛnninw ka ca denmisɛnw na nin waati in na ko nin waati kelen de la fana ko min ye consultation ye n'o y'a sɔrɔ o ye 300 ye dɔgɔtɔrɔsobaw la parma clinique ta kɔni ko bɛ daminɛ 400 na ka taa fo hi a kɔni dɔw yɛrɛ bɛ bɛn fana i ka furakɛli n'i ka analyse wariw k'olu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ yan bi ko n'o y'a sɔrɔ diɲɛ seleke 4 tɔnba ko dɔgɔtɔrɔ 23 maa 10,000 jamana dugu min kɔnɔ maa 10,000 bɛ yen 10,000 habitants ko o mana kɛ dugu o dugu kɔnɔ ko dɔgɔtɔrɔ 23 wa anw ta k'an ka n'o ɲɛɲini koyi spécialiste minnu bɛ dɔgɔtɔrɔya baara yɛrɛ ɲɛdɔn o de ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka duguw kɔnɔna na n'an ka marabolo kɔnɔna na an ka dɔgɔtɔrɔsow olu kɔnɔna na Côte d'Ivoire tɛmɛnen kɔfɛ ale ni Niger Mali fana ko sa ko fɛn minnu bɛ yen n'olu ye furaw ye mɔgɔw b'a ta ko k'u yɛrɛ bila cɛya la n'a b'a fɔ o ma ko aphrodisiaques ko o feereli dabilara Mali la pewu dɔgɔtɔrɔsow olu ye laɲini kɛ o hukumu kɔnɔna na ko fura minnu filɛ nin ye n'o ye direction nationale de la pharmacie et des médicaments ye ale kɔni ko k'u ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ laboratoire national de santé fɛ k'o de y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin fura ninnu kɔni ye a dɔ bɛ yen n'o o ye sildenafil ye wa an t'a dɔn jumɛn de ani tadalafil k'o fana fala ye ko ninnu kɔni 2 kɔni feereli ko kɔni kɔnna an ka jamana kɔnɔ dɛ fɛn bɛ yen min ka jugu nin bɛɛ u da sera yiri de ma koyi ala ma hinɛna Burama Bagayogo la sisan kɔni u da sera yiri de ma fala ye n'an bɔra ye Orange Mali baarakɛla minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔna na maa 51 olu y'u ka kungo ta ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan koyi olu filɛ nin ye u bɛ baara la Orange bolo fala ye Orange kɛlen don k'u ko a t'u dɔn bi a t'u dɔn sini sabula a ɲɛmaw yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko olu di bureau de placement ma bureau de placement yɛrɛ dun fana bɛ kɛ hakɛ mun kɔnɔ n'o ye kalo 24 ye o tɛmɛna dɔw bɛ san 17 la u bɛ Orange la baara la dɔw yɛrɛ ta bɛ san 10 na dɔw ta bɛ san 13 la nin bɛɛ lajɛlen ka hakɛ foyi dafalen tɛ INPS t'u ye AMO t'u ye foyi t'u ye donbolo min yɛrɛ tun bɛ ko dɔw ma u y'olu gɛn ka bɔ baara la pewu n'o y'a sɔrɔ tɔw kɔni dɔw bɛ olu bɛ baarakɛyɔrɔ na bi hakɛ foyi tɛ u bolo u ye wulikajɔ de kɛ ko yaasa u ni Orange ka se ka kuma u ka se ka fɔ ka bɛn ko Orange maa dɔ ko ninnu t'olu ka baarakɛla ye koyi k'u ka baarakɛlaw tɛ dɛ u taara n'a ye bureau tribunal fana na tribunal mɔgɔw y'u wele ko a kana ko kɛ to koyi a ye na n'u ka kuma ko tribunal ma k'an ɲɛ b'a la dɛ an ka taa kiiri kɛnɛ kan fala ye o kiiri
o de ye ntɛnɛn nata ye nin kalo in tile 28 ni ala sɔnna ma fɛn fɛn mana bɔ nin ko in na an n'a da maaw tulo kan sabula min ye ko in kabakoma yɔrɔ yɛrɛ ye sariya jamana kɔnɔ jamana min bɛ bi ni bɛɛ lajɛlen ko ka sariya bato ninnu fana ni sariya ka kan dɛ u kɔni ko olu b'u jigi kɛ ala ye u y'u jigi kɛ kira ye wa u y'u jigi kɛ sariyatigiw ye n'olu y'a bila yɔrɔ o yɔrɔ baarakɛla ninnu ko k'u bɛ sɔn o ma sabula olu dalen don an ka jamana sariya la u b'a dɔn k'a fɔ ko sariyatigɛla ɲɛnamaw o b'an ka jamana kɔnɔ fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa bariki la gouvernement ale ye communiqué dɔ bɔ communiqué min ni a fɔra o ma sa ko communiqué de presse conjoint communiqué de presse in bɛ tali kɛ mun na min ye bɛn ɲinini bariki ale groupe fɛ n'ale ye sanubɔ groupe ye n'a b'an ka jamana kɔnɔ yan société belebeleba don société min ni a bɛ sanubɔ mali jamana kɔnɔ ko ka kunnafoni di kunnafonidilaw ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan ko yaasa sa min ye mali yɛrɛ ale ka se ka nafa sɔrɔ a ka dugujukɔrɔ nafaw la ni assise nationale ye o laɲini kɛ mali jamana kɔnɔna na gouvernement ale ye kimɛli kɛ a ka dugujukɔrɔ nafaw la o kimɛli taara bɔ mun kan u ye a yira sa ko code kura n'o ye dugujukɔrɔ nafaw bɔli sɛbɛn kura ye o sigira sen kan o yelen sa a yira k'a fɔ ko min ye dugudenw olu ka nafa bɛ se ka sɔrɔ o ko la k'o fana sɛgɛsɛgɛli fana yera baara in sen fɛ code kura min sigira sa o y'a to gouvernement yɛrɛ k'i ta ni bila dɔ a ka sɔrɔ ko la ministre min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sa sanubɔla minnu b'an ka jamana kɔnɔ an'u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min o hukumu de kɔnɔna sa u y'a fɔ sanubɔyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ye anw kɔni ye nin fɛɛrɛ ni dabali in tigɛ koyi an ka baara kɛcogo kura de ye nin ye hukumu kɔnɔna sa min ye ɲɔgɔn yew caman kɛra sabula a yera k'a fɔ ko majɛ caman de bɛ sanubɔla ninnu bolo ka ɲɛsin an ka jamana ma koyi mali sɔrɔ yɛrɛ ni min ka kan o tɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ko yaasa sa majɛ ninnu ka se ka latile u ye bɛnkan kɛ koyi k'a fɔ ko an ka kɛ sɔnɔgɔya kɔnɔna na yaasa aw ka min b'aw an ka min b'aw bolo aw ko olu da an ma musaka la an k'o kɛ k'an maa mago ɲɛ aw yɛrɛ sɔnna a ma k'a fɔ ko aw ye fili minnu kɛ an k'olu latile aw k'olu wariw sara mali jamana ye ko bɛnkɛlenw kan kalo 8 kuma kɔfɛ sa min ye sanubɔyɔrɔw ye u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ko jɔn ko ala k'u sɔnna koyi hali bariki min filɛ k'i kati gɛlɛya bi nin waati in na ale yɛrɛ tun y'a yira sɛbɛn kɔnɔna na k'a yira k'a fɔ ko gouvernement ye min fɔ ko jɔn ko ala ko ale sɔnn'o ma a yɛrɛ tun ye a tɔgɔla communiqué kɛ k'o bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ n'o o kɛra septembre kalo tile 30 min ye ministre min bɛ an ka sɔrɔ ni nafoloko kunna sa n'o ye Aluseni Sanu ye ka fara ministre min bɛ an ka dugujukɔrɔ nafaw ko kunna k'u b'a da maliden cɛ n'a a muso bɛɛ lajɛlen tulo kan ale ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye bariki ye a kun ye layidu min ta ko a bɛ bin bɔ a sira fɛ ka kɛ ni mali ye a tɛgɛ tali min kɛ saki kɔnɔ ye ka kɛ ni a ka majɛw ye ka kɛ n'a ka sɛbɛn labaliyabaliyaw ye sigida hakɛw labaliyabaliya ye ko u y'a jateminɛ k'a fɔ ko bariki ko a t'a fɛ ka musaka in sara dɛ o hukumu kɔnɔna na communiqué min n'o o bɔra minisiriso 2 in yɔrɔ ko ka kɛ ni o ko in ye olu kɔni b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ sa ko min ye mali gouvernement ye a ye degun minnu ye ka bɔ bariki yɔrɔ o bɛ tali kɛ dugudenw ka hakɛ la min ye sigida o lakanako la waliya minnu bɛ yen n'o olu yɛrɛ bɛ tali kɛ bariki yɛrɛ ka kow kɛcogo la ani degun minnu bɛ yen n'olu talen don ka ɲɛsin dugudenw ma o min bɛ ka to senna sanu bɔli sen fɛ mali jamana kɔnɔna na k'o de la sa u ka permis min bɛ u bolo sabula société ka ca bariki bolo u ka société kelen bɛ yen k'o ka permis o kan ka ban san 2026 o daminɛ na mali y'a yira sa k'a fɔ ko a ye waliya min kɔni ta ka ɲɛsin olu ma olu na u jɔ u jɔyɔrɔ la waliya in k'a ta k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ bɛn mali ma n'a tɛ bɛn mali ma jaabi min n'o ka kan ka kɛ ni bariki ka waliya kɛlen ye k'i ban mali bolo pewu k'olu fana bɛna na o kɛ don nataw la gouvernement ko ale kɔni bɛna na to senna a ka wuli ka jɔ n'a ka cɛsiri la dugujukɔrɔ nafaw bɔli yaasa dugudenw ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na ko ka o baara kɛ sɛbɛn fa sirila maa min fɛ ministre min bɛ dugujukɔrɔ ko kunna n'o ye professeur Amadu Keyita ye ministre min fana bɛ yen n'o bɛ sɔrɔ ko kunna ani jamana nafoloko Aluseni Sanu sɛbɛn fa sirila kunungo nin kalo in tile 23 n'o ye octobre kalo ye san 2024 Bamakɔ ale kɔnɔna na fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa kalanakaw fɛ yen kalana sanubɔyɔrɔ dɔ bɛ yen ko Fabula Gold fana o baarakɛlaw fana muruti bɛɛ muruti kun ye mun ye an k'a mɛn u yɛrɛ da o ɲɔgɔn tɛ ne tɔgɔ Dirisa Danbele
ne Fabula Gol secrétaire général ka aw yɛrɛ fo fɔlɔ an bila ka foli ta ka ɲɛsin an ka baarakɛlaw bɛɛ ma wara ma ni fara Fabula Gol kan fɛn fɛn grève participer ani mun ma participer a bɛɛ lajɛlen ka foli k'u bɛɛ ye an balimakɛ foli mɛnna bi sɔgɔmada na an sera Fabula Gol yɛrɛ da la yan yala grève yɛrɛ bolo da la aw bolo aw ka laɲini jɔnw de bɛ yen ni o ma se ka matarafa ni aw bɛ aw ka laɲini nɔfɛ tabarikala n bɛ kuma di n baarakɛɲɔgɔn ma n'o ye Dunbiya ye ale b'o walawala. Ok, an bɛna se Dunbiya ma ale bɛ n'i da don o la grève yɛrɛ kun ye fɛn jɔnw de ye laɲini jɔn de bɛ yen ni SOTE direction ma se k'o yɛrɛ matarafa ni u taara grève la kosɔn a bɛ n'i da don o la k'o ɲɛfɔ an balimakɛ bɛɛ lajɛlen na. Alhamdulillah n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu farala an kan ani minnu ma fara an kan hakili ko de don ka baara in kɛ an bɛ baara la a kun ye sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati an bɛ se ka fɛn minnu sɔrɔ n'o ye musakaw ye olu bɛɛ tigɛlen don an na n'o ye YNPS ani AMO ye jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ k'a lajɛ olu tɛ fɛn disike ta yɛrɛ ye SOTE de kan k'a fɔ a ye hɔn na mais anw yɛrɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw a b'a lajɛ nin ye maloya koba de ye jamana ma n'o ye Mali ye baara kun ye avenir de avenir tɛ yen a ma nɔgɔn dɛ bon n'a fɔra an bɛ ka YNPS a bɛ ka tigɛ an ka bulletin sanfɛ a kan ka taa yɔrɔ min na a tɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔw jaabi bɔ aw bolo n'a ma sɔrɔ yen retraite kɔfɛ mun b'anw ye falaki o ma nɔgɔn minnu taara retraite la o b'a kalama o bɔlen ko an ka mɔgɔ dɔw taara ka taa yɔrɔ dɔw la k'a fɔ ko u y'u yɔrɔ baarakɛlaw ye o tɛ ka musaka sɔrɔ a tɔgɔ ma da u la o bɛ kɛ cogo di n'i ye mɔgɔ ta ka bila yɔrɔ la i kan ka hakɛ d'a ma k'a bila musaka kɔnɔ en ce moment hali en cas ni accident yera a bɛ fɔ ko YNPS b'a ta en charge tɔgɔ bɛ la k'e ye laborateur ye bon e bɛ ka baara kɛ usine kɔnɔ walima e bɛ environnement na e bɛ baara la usine kɔnɔ environnement jɔnjɔn de bɛ ta i nɔfɛ ne kɔni bɛ min ɲini dɔrɔn jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ka secteur minier lajɛ vraiment ni fɛn fɛn taara retraite la san 1 san 2 o sara mun de b'a kɛ dusukasi vraiment n kɔni bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da an ka secteur minier kɔni n'o ye Fabula Gol SA ye ale ni Waraba Mining ka Mali baarakɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan an bɛɛ ka jɛ an ka nin kɛlɛ nin kɛ nin bɛ secteur bɛɛ lajɛlen na bi jamana ɲɛmɔgɔ a b'a lajɛ an ka bolo sɛmɛyɔrɔ de ye aw ye ni anw ma lafiya aw ma lafiya dɛ vraiment n bɛ fɛ ka min fɔ o ye nin ye quoi hakɛto an balimakɛ Dunbiya yan'a ka se grève ma yala aw ye bolodali kɛ walasa aw ni direction mɔgɔw ka se ka bɛn ko la ni o ma se ka kɛ wa barisabu an ɲɛ b'a la sɔgɔmada na baarakɛla mɔgɔ foyi de tɛ wa usine jɔlen don aw ye a ɲini aw n'u ka se ka kuma ni o ma se ka sigi sen kan yan'a ka se grève ma wa alhamdulillah an sigira k'a fɔ kelen tɛ fila tɛ grève yɛrɛ sariya ye jɔ n'i bɛ fɛ ka grève la don k'a fɔ k'i bɛna nisɔngoya kɛ munna hakɛ minnu bɛ u tɛ ka sara o tile 15 sigi an y'o kɛ ka tila ka tile 2 fara o kan mais maintenant an bɛ ka mun jateminɛ anw ka système na yan n'anw bɛ yɔrɔ min na yan expatrié kelen bɛ se ka mɔgɔ 5 sara o ye cadre moyen cadre supérieur kuma t'o la o bɛɛ lajɛ o bɛɛ la dugumata n'o ye cadre ba ye o ye dugumamɔgɔw ye o bɛ se mɔgɔ kelen bɛ se ka mɔgɔ 40 sara expatriation b'anw fɛ yan mais anw ka hakɛ tɛ ka sara bon vraiment an ye sigi ka fɔ ɲini kelen tɛ fila tɛ ka segin min ma mɔgɔw fara an kan INTM groupe général k'olu bɛɛ fara an kan solution ma sɔrɔ an ka solution min ye o ye nin ye fɔlɔ ni tile 2 kɛra ni kan ma bɔ sisi ma bɔ an bɛ taa tile 5 la o tɔ fɛnɛ o b'an yɛrɛ bolo parce que jamana in kɔnɔ bi mɔgɔ si se ka birifɛn biri mɔgɔ si ɲɛ la bon n bɛ nin fɔ fɔlɔ ka bɔ kuma kɔnɔ salamu aleykum ne tɔgɔ ye Sumayila Dunbiya ne bɛ baara kɛ labo la degun b'anw ka labo kɔnɔna na n bɛ se ka n da don la k'a walawala dɔɔni ça fait 4 san 4 ne bɛ labo kɔnɔna na an tɛ ka hakɛw sɔrɔ an bɛ baara kɛ produit chimiques cayara an ka kɛnɛya ko sabatilen tɛ foyi foyi donc o y'an bila ka taa labo la mɔgɔ minnu tun bɛ yen fɔlɔ u y'olu bila ka bɔ yen nɔ k'an bila olu place la ka tila ka i ban k'an bila olu ka hakɛw kɔnɔna na n'i ko labo bɛɛ b'a dɔn produit chimique de bɛ yen nɔ donc a bɛ min kɛ mɔgɔ la ɲɛnamaya kɔnɔna na bɛɛ b'a kalama fana donc o problème o b'anw de la yen nɔ da tɛ ka don o kuma yɛrɛ la yɛrɛ donc maintenant o labankɛla mun y'u bolo k'a fɔ k'u y'anw de bila ka taa yɔrɔ jɔsi la o yɔrɔ la yen nɔ et pourtant an bɛ ka baara min kɛ an bɛ ka opérateur baara de kɛ donc an bɛ baara kɛ matériel minnu na produit chimique b'a la tasuma funteni bɛ yen nɔ an bɛ baara kɛ à 1100 degrés o y'an ka furu température ye donc bɛɛ b'a dɔn n'o fara kɔni o kɔlɔlɔ ye mun ye bɛɛ b'o kalama hali n'a ma k'i la bi don n'a nataw la vraiment o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ bon i b'o baara kɛ fɛn min kama fana n'o y'i ka YNPS ye n'a fɔra k'o fana tɛ ka sara bon a dun bɛ ka taa anw ka sara fana na an kɔni t'a taa yɔrɔ kɔni dɔn donc an kɔni bɛ min jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u ɲɛsin mini ma ka na mini jateminɛ degun b'anw kan yan nɔ n'an ko k'an b'a fɔ dan foyi t'a la degun b'anw kan ne m'a fɔ a tɛ Mali mini kan dɛ mais a b'an ka mini ta ka jugu n'a bɛɛ ye fɛn minnu kan ka di anw ma o sɔrɔ an m'anw ɲini an de bɛ k'o ɲini bi k'an sen don k'an bolo don a bɛ san 2 ni kɔ bɔ bi an b'o problème cɛla yan nɔ donc ne kɔni bɛ baara kɛ labo la n bɛ baara kɛ produit chimiques de cɛla ni ɲɔgɔnna caman
an t'a hakɛ kɔnɔna na donc hakɛ ɲini kama donc maintenant o de y'an se yan bi a dun tɛ ka sɔrɔ fana an kɔni bɛ min ɲini an ka autorités fɛ surtout an ka maire-lakaw ni commandant-lakaw sani ka se sanfɛla ma vraiment u k'u bolo don an fɛ u ka soutenir u k'a pousser u k'an ka hakɛw d'an ma an ma million ɲini u fɛ quoi an ko Mali sariya ye mun fɔ u k'o de d'aw ma donc maintenant u tɛ ka Mali sariya de labato an kɔni an bɛ jamana min kan soit an bɛ maliyɛnw de ye ou bien an bɛ fɛn min an kɔni t'o dɔn ne kɔni b'o ɲɛsin mɔgɔw ma. Aba an sɔgɔma ne tɔgɔ Jakarija Burulayi Sangare ne ye camionneur ye ne bɛ Waraba Mining la ne y'an selen an sɔgɔmada nin na a ka jugu an bɛ baara la société min kɔnɔ yan société nin tɛ k'an jate fɛn ye a y'a faamuya mais yan'an ka so ma an bɛ bɛɛ fo an bɛ dugu fo ka jeunesse fo ka maire-lakaw fo ka fan mɔgɔ bɛɛ fo ka maliyɛn bɛɛ fo donc maliyɛn k'i sabali président jamanaden bɛɛ k'i sabali u ka kɔfilɛ anw na yan an bɛ baara la gɛlɛya min kɔnɔ yan n'i mana ɲɛ d'a kan n'a fɔra ɲɛ tɛ da la an ka mɔgɔ dɔw bɛ camion na yan an bɛ ka camion boli yan clim t'a la a foyi si man ɲi mɔgɔ dɔw bɛ baara la yan u tɛ convention minier foyi kɔnɔ u bɛ transport dɔrɔn de la yan mais u bɛ baara la min na foyi t'a yira k'u bɛ baara la min na an ka INPS tigɛlen don an b'o tigɛlen don an ka foyi si ma ɲɛnabɔ donc an bɛ foli lase bɛɛ ma an bɛ min ɲini jamana mɔgɔw fɛ u ka sabali ala yɛrɛ kosɔn u k'i ɲɛsin anw ma an ka hakɛ foyi tɛ ka sɔrɔ nin y'an san joli an bɛ baara la foyi tɛ ka ɲɛnabɔ an bɛ taa cogo min na an bɛ na ten donc bɛɛ an b'a kuma la an y'a kuma lase fan bɛɛ mais solution foyi ma sɔrɔ a la donc an bɛ dɛmɛ de ɲini bɛɛ fɛ u ka sabali u ka kofilan u k'an dɛmɛ. Ayiwa kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw ka kalata yɛrɛkofɔ baaraw kan ka daminɛ samedi don n'an ma fili min ye yɛrɛkofɔ in hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko min ye marafa kɔni ye maaw tɔgɔla marafaw k'u tɛ se ka baara kɛ n'o ye k'o kɔni dulonnen don fo kalo 2 in ka tɛmɛ min ye kalata ye ale hukumu kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko 17 novembre kalo tile 17 n'o ye san 2024 ye k'a daminɛ o la ka taa se k'a daminɛ octobre kalo tile 17 la ka taa bila décembre kalo tile 17 la jatekɛ n'a ye maa si ka yala ni marafa ye Senegalikaw olu fɛ yen cɛbɔ n'o ye kalata yɛrɛ don ye sa o kɔni ye novembre kalo tile 17 ye Senegalikaw fɛ yen o hukumu kɔnɔna na minisiri min bɛ u fɛ n'o y'u ka minisiri kɔrɔ n'ale yɛrɛ tun bɛ jamanakuntigi kalata la n'o ye Amadu Ba ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko Usmanu Sonko tun ye laɲini k'a fɛ k'u ka taa sigi ko ka barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na nin waati laban in na Falaye Sonko ka patron kɔrɔ de ye nin ye koyi ko Sonko ye fɛn fɛn fɔ ko n'a daliya b'a bolo k'a k'a labɛn dɛ k'a k'a jija fana barosigi a kana taa kɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛli ni kuma fɔli ye dɛ u ka don daliyaw la sɛbɛnw ka ta rapport minnu b'a bolo ko komi bi a yɛrɛ bɛ premier ministre jɔyɔrɔ la a kana ni daliya kɛrɛnkɛrɛnw ye a kun ye kuma minnu fɔ olu ma n'u latika b'a bolo a yɛrɛ jamana sɛbɛn b'a bolo bi k'a ka wuli ka jɔ kɛ a k'a jija yaasa cogo min na baabu in a bɛ se ka ja cogo min n'Ala sɔnna a ma min ye nin débat in ye Falaye wɔlɔfɔw kɔni caman sigilen don k'a kɔnɔ sa yaasa a ko mana na kɛ min ye maaw ko dɔn a don kɔni o ma fɔ a n'a kɛcogo k'u bɛna jɛ k'olu fɔ ɲɔgɔn fɛ u fila bɛɛ lajɛlen ka communication ma Nigeria gouvernement ale kɔni taara dollar wari miliyɔn 500 juru ta Banque mondiale maaw fɛ yen yaasa sa k'a yira k'a fɔ ko min ye Banque mondiale ye a ko juru d'u la école-den minnu bɛ u fɛ yen n'o école ta ye kɔnɔna na sa u bɛ se cogo min na k'olu ka kalanso dɔw lajɛ denmisɛnnin caman bɛ yen bi olu tɛ taa kalanso la k'a lajɛ wari bɛ se ka kɛ ka o baara kɛ cogo min na kalanso ka caya denmisɛnninw caman bɛ se ka don a la cogo min na nin waati in na fana a yirala k'a fɔ ko min ye bingali walew ye ale ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kumaw ale ni kuma misɛnninw ale ni ɲɔgɔn dɔgɔyaw k'o cayalen don kosɛbɛ Patrice Talon a n'a nɔfɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ ale dun ka fanga fana bantɔ don o hukumu de kɔnɔna na sa ko nin waati na maa kun t'a da la minɛ olu bɛɛ lajɛlen donna o la koyi politique maaw olu fana kɛlen ka wulikajɔw boloda ka ɲɛsin Patrice Talon ma k'a yɛrɛ b'a dɔn fana k'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen a y'olu ko kɛ k'ale coup d'état min wulilen filɛ nin ye ko a yɛrɛ ka ko don ko yaasa ko ka maaw baba n'a ye n'o tɛ a yɛrɛ nɔfɛ maaw de don a ye fɛn fɛn bila ka bila kaso la maa fila in bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ ka maaw ye ani maa wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn na fasojɔ kuma min fɔra a ye k'i hakili to siniɲɛsigi la jamanadenw ka hakɛ ko Patrice Talon yɛrɛ kɔni e ko k'a ma yɛlɛma Faransi yɛrɛ ka tɛmɛ Cotonou yɛrɛ ka sa wa n'an bɔra yen Mozambikikaw fɛ yen kalata o kɛra olu fɛ yen min ye Union européenne ni maa minnu taara kalata in lakɔlɔsili la Falaye olu ko kalata in kɛcogo ma ɲɛ dɛ ko suyɛni caman yera a la
ko jaabi kun fɔlɔ minnu bɔra ko olu yɛrɛ minnu ye observateur k'olu ma jɛn n'o ye ko sabula bi mɔgɔ caman bɛ fanga sinamatɔw na ko olu kɔni olu ma ye nin ko olu ka jaabiw kɔni bɛɛ lajɛlen darakira min ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa dɔ fana ye fo ka taa se maa 2 ma ko olu kɔni fatura dɔw fana ko olu tununnen don ko nin bɛɛ tɛ se ka kɛ ko k'a fɔ tuguni k'a fɔ ko kalata k'olu b'u ɲɛ tugun n'u ye wari di jagoya don k'o fɔ n'o tɛ anw y'an ka référendum kɛ maa ma observé o an yɛrɛ y'a observé an fɛ yan falaye ugandakaw fɛ yen citerne dɔ o kɔni pɛrɛnna sa olu ka dugu n'o y'u ka faaba ye ale masurunana dugu dɔ bɛ yen sa n'o ye kingoya ye kilo 25 u ka faaba ale masurunana n'o ye kampala ye maa 11 de n'u tora waleya in senfɛ a nɔgɔnin fɛ nka halisa sapeur pompier olu bɛ wuli ka jɔ la sabula ko a warankatara ka taa se yɔrɔ min ma o fana ye tulu dilayɔrɔ dɔ ye nin tasumaba 2 de filɛ nin ka karaki ɲɔgɔn na maa minnu kɔni su bɔra a nɔgɔnin fɛ o ye maa 11 ye sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ senna hali bi Vladimir Putin ko ale ye billet dɔ bɔ a kun n'o ye wari ye k'o yira maaw la k'a yira k'a fɔ ko BRICS k'o ka wari bɛna na k'o ye koyi wari in ka a na kɛ sa e ko a tɛna na dollar yɛrɛ de yigi dɔɔni sa wa yaasa diɲɛ sanni ni diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ka bɛn dollar min ma ko k'a lajɛ k'o kɔ kari koyi kɔni y'a yira k'a fɔ ko wari in kɔni ma bɔ fɔlɔ nka min ye a ɲɛfɔlɔ mun filɛ nin ye o de yirala maaw la irisilakaw fɛ yen baara min tun bɛ sen na procureur min bɛ Valence n'o ye Laurent Grenier ye Faransikaw fɛ yen ale y'a yira kunungo k'a yira k'a fɔ sa ko min ye muso in dɔ ko kɔni k'o fatura muso in bɛ san 40 na a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na sa o ye u ka dugu min n'o ye Barbière Drum ye u y'a yira sa ko a kɔni su de taara ye o kɔnɔna na gendarme lakaw fɛ tubabu fana b'i yɛrɛ dulon wa tubabumuso k'a y'a yɛrɛ dulon de ekɔliso kɔnɔna na koyi ka juru dɔ k'i kan don a la k'i dulon pandi ko sɛgɛsɛgɛli bɛ sen na yaasa ka se ka o ko ɲɛdɔn Alimaɲikaw fɛ yen Alimaɲi ko bana jugu min bɛ sa n'a b'a fɔ ma ko gɔnbana ko a kelen-kelenninw yera Alimaɲikaw fɛ yen wulikajɔ bɛ sen na sa nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka o ye Alimaw yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw n'u ka jateminɛkɛlaw ko min ye denmisɛnninw ye ani maa caman kun taalen don congé la diɲɛ fanw fɛ k'olu nan tɛ ni bana in ye wa k'o sigana bɛna kɛ u la wulikajɔ kɔni kɛlen n'u ka dɔgɔtɔrɔsow fɛ min ye u ka pankurutigi kɛnɛw bɛɛ lajɛlen na sa fɛɛrɛ ni dabaliw bɛna sigi yaasa bana in a kana cari u fɛ yen nin waati in na Turkikaw fɛ yen kunungo bingali kɛra ye bingali min n'o o y'u ka baarakɛyɔrɔba dɔ ye minnu bɛ yen n'olu bɛ pankurun baaraw kɛ Turkikaw fɛ yen bin taara kɛ yen kan min ye maa minnu kɔni tora waleya in na o ma dɔn u ka ministre min bɛ u ka jamana kɔnɔna lakana ko kuma sa n'o ye Ali Yerkaliya ye ale kɔni bɔra ka kibaruya in danganamaya bɛɛ lajɛlen ye min ye général d'armée Assimi Goïta ye ale fana ye a yira sa ko waleya in ko a b'a kɔn a ka compte X sanfɛ n'o ye Twitter kɔrɔ ye a ko min ye Turkikaw ye o k'a dɔn k'a fɔ ko Mali a b'u kɔkɔrɔ nin ko in na a b'u dɛmɛ fo ka s'a dan na min ye waleya in ye k'a kɔn Libankaw fɛ yen Israël y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ye Hezbollah ɲɛmɔgɔ min bilara u ka ɲɛmaa dɔ in nɔ na n'o ye Hassan Nasri ye k'olu y'o faa koyi o waati kelen fana na min ye Hezbollah maaw ye olu kɔni bɛ ka gosili kɛ fana ka ɲɛsin Israël ma koyi k'u ye roquette caman fili Israël sɔrɔdasiw ka renseignement bɛ sigi yɔrɔ min na u ka faaba yɛrɛ kɔnɔna na Tel Aviv o masuruna la ko o waleyaw fana bɛ ka kɛ Nigerkaw fɛ yen Falaye Ama Amadu ale tɛ maa dogolen ye politique ko la koyi maa min don sa a ka parti yɛrɛ tɔgɔ o ye Lumana ye Lumana in a y'o tɔn in sigi sen kan n'a jɛɲɔgɔn caman kabini a funankɛninama ale kɔni donna politique la koyi a ye premier ministre ya kɛ Niger ale yɛrɛ kɔni fatura u ka dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min ni o b'u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na Niger yɛrɛ kɔnɔna na k'a si to san 74 na fatulen kɔni kɛra bi alamisadonya in na a somaw n'a limanaw olu bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ma ye tiɲɛ yɛrɛ la